Kabalana lamini aw lafiyara kalanso la ka sababuya kɛ complexe scolaire Kadijatu Balo ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo ale kɔni sigira sen kan kabini san 2019. Jardin d'enfants o b'a la, premier cycle o b'a la, second cycle o b'a la. Ka kɛ ni technologie ale yakubayali diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sa. A promoteur ale y'a laɲini ni ka salle d'informatique ko bila a ka kalanso o kɔnɔna la. Salle d'informatique min yɛrɛ sa ni a baara bɛ daminɛ e maa min bɛ 4e année na fo ka taa se 9e année ma informatique o bɛ aw ka bila la. Complexe scolaire Kadijatu Balo ni e mɔgɔ mɔgɔ bala sa o filɛ ne kabala S la nɛgɛjuru sira 79 02 36 20 65 90 63 62 ale kongo dɔrɔn ini a promoteur o bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni o ye Abdou Kone ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo olu kɔni ka devise tɛ fɛn wɛrɛ dɛ o de ye kalandenw olu bɛ se ka kalanko ɲuman ni ka o sɔrɔ u ka kalanso o kɔnɔna la. Travail, discipline ale ni réussite o ye olu jɔrɔnanko ba ye. Complexe scolaire Kadijatu Balo kabini e nana denmansaw olu lafiyara kalanko la. Bi mekalo kile saba ye san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la aw tun sigilen bɛ k'aw ka kunnafoni min ma kɔnɔ Mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan nin ye o waati sere a y'aw bisimila. Amanga kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye bisa Mali kɔnɔ ka taa se diɲɛ seleke naani fan tɔw bɛɛ lajɛlen ma o ye kunnafonidilaw ka don kɛrɛnkɛrɛnnen min n'a bɛ bɛn mɛkalo tile 3 o ma a yirala k'a fɔ UNESCO maaw fɛ sa k'a fɔ ko mɛkalo tile 3 ko o ye ka gouvernement maaw ka olu hakili jigin min ni kunnafonidilaw olu ka hakɛ kan ka segu ma k'u to u ka baara o kɔnɔna la. Bafulabe muso dɔ kɔni su o yera a kɛra avril kalo tile 28 tɛmɛnen a kɛra tafsiranga kungo kɔnɔna dɔ o la tafsiranga yɛrɛ sa ale bɛ Tomora sigida o la Tomora ale bɛ Bafulabe o lamini na Bafulabe ale bɛ Kayi mara la a yirala k'a fɔ ko muso in yɛrɛ sa ale kɔni ye feerekɛla de min ni ale bɛ yala yala feere ni ka o de kɛ a yɛrɛ kɔni ye siya min sa o de ye Nigérienne ye a yirala k'a fɔ ko fɛn min kɛra a sata ye ko de kɔni ye minɔgɔ ye ko de ye a faga a yirala tuguni k'a fɔ ko muso in yɛrɛ a si bɛ t'i jɔ san 40 na fo ka taa se san 50 o ma. Kucala koton sɛnɛna caman minnu n'olu bɔra Kita Fana Sikaso Buguni Segu ka taa se Kucala dugu kɔnɔna o yɛrɛ masa u kɔni y'a yira avril kalo tile 29 tɛmɛnen na sa ka bagabagali kɛ k'an ka gouvernement maaw ni ka olu sɛgɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ ko san 2021 na ka taa se san 2022 ma u kɔni bɛna o kɔri sɛnɛ ni ka dansigi o la min ni o kelen do ka mɛkalo tile 10 de di an ka jamana marabagaw ma walasa u ye laɲini min kɛ u fɛ o laɲini bɛ se ka sabati ni laɲiniw ma sabati sa u kɔni bɛna dansigi san 2021 ka taa se a 22 kɔri sɛnɛ baaraw olu ma. Ka kɛ ni kurantigɛ banbali ye an ka jamana kɔnɔna la ni wagati na sa énergie cakɛlaw olu ka syndicat ma min ni a bɛ tali kɛ Sinacom ma ka taa se Sutilec ale ni Silem ma olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka kunnafonidilaw wele juma tɛmɛnen n'o bɛnna avril kalo tile 30 o ma kunnafonidilaw wele kun ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ k'an ka jamana marabagaw u ka nafolo don an ka kuranko la walasa ni kurantigɛ banbali ale bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na ani u y'a yira tuguni fana k'a fɔ ko u ka énergie ɲɛmaayaso fana ni ɲɛmaya tala ka di min ma ko san 5 ka di o ma walasa a nana a ye baara minnu ni ka olu koromo kari daminɛ a bɛ se ka olu laban cogoya min na ni ninnu fana ma kɛ olu fana bɛ na donna nataw la baarabila sɛbɛn ni ka o di an ka jamana marabagaw olu ma. Bura sigida ka taa se Gumbiya ma Urikila ale ni Sangela Sunkumba ka taa se Tiere ma olu kalandenw kɔni tɛ ka taa kalanso la a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ bi ka sababuya kɛ karo gɛlɛn diinɛ tigilama olu kelen do ka u ka kalanso ni ka olu datugu ni wagati in na.
anga wolomasiri tabaw no ye forsati ma we sa ulu kɔni ka bolomafɛn o de binani u ye juma tɛmɛnen na sa min n'a kɛra tilelafanato duna wagati min na a kɛra zantigila sira o la anga wolomasiri tabaw ulu y'a yira k'a fɔ ko maa fila kɔni bɔnɛna ani na maa fila wɛrɛ ulu kɔni jogina maa minnu jogina sa ulu ta ni ka taga ni ulu ye Maraka Kungo dɔgɔtɔrɔso la yani u k'u bila ka na an ka faba o kɔnɔna la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Madagascar jamana ɲɛmaa ni o ye Andries Rajoelina ye ale kumana a ka jabaraniso la min ni a y'a yira k'a fɔ ko coronavirus nako filanan kɔni bɛ ka carin u ka jamana kɔnɔna la a bɛ kalo kelen bɔ nin wagati in na jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna tile 15 ni ka o kɛ état d'urgence la nin wagati in na u ka jamana o kɔnɔna la u ka boloci furaw olu kɔni baaraw bɛ sen na min n'a ka kan ka na u ka jamana kɔnɔ nin dɔgɔkun laban in na. États-Unis kaw fɛ yen nɔ u ka maa 2,43 olu de ye coronavirus bolociw ni ka o kɛ 100 o 100 maa 30 de bɛ yen nɔ minnu ni olu bolocira 100 o 100 maa 55 de fana bɛ yen nɔ minnu n'olu ye boloci fura fɔlɔ kun fɔlɔ ni ka olu kɛ nka u ka jamana marabagaw olu kɔni jɔrɔlen don ka sababuya kɛ 100 o 100 maa 8 de bɛ yen nɔ minnu ni olu ye coronavirus boloci kun fɔlɔ kɛ n'u mana kana kun filanan kɛ. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ aw kulo garisɛgɛ kɛra ni kunnafoni de bi ni ka da aw kelenkelenna bɛɛ kulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na an san tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ aw de b'an filɛ sanga a n'a ka wagati aw minnu bɛ yen nɔ ni aw abonné tɛ an ka page YouTube kan halisa an b'a ɲini aw fɛ aw ka abonné an ka page YouTube kan aw ka to k'an ka information n'o ye an ka kunnafoni ye aw ka aimer ni ka partager aw ka groupe WhatsApp kan walasa kunnafoni ale bɛ se ka cari cogoya min na aw k'an bɛn sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan.